Shalom à tous. Anga foli b'aw bɛɛ ye. Bref, kuma dɔw bɛ jamana kɔnɔ ne tun a man di ne ye ka n da don o kumaw la parce que kuma fɛn fɛn bɛ tali kɛ sɔrɔsiw ka ko la mɔgɔ mɔgɔ bɛ ne suit o b'a dɔn ko o sujɛsiw ninnu man di ne ye mais a kumaw ta ka segi bɛ ka cagaya mɔgɔ minnu tɛ foyi kalama kow la n'u t'a ɲini ka hala faamu olu talen b'u pan ka fili a kɔnɔna la u bɛ ka kuma bɛɛ bugɔ ka don ɲɔgɔn na d'abord an ka sɔrɔsi dɔw radiera ni wagati laban ninnu na ka sababuya kɛ jalaki dɔw ye ka ɲɛsin u ma u radiera conseil de discipline kɔfɛ jamana ɲɛmɔgɔ ka décret fɛ donc dɔw ko au lieu que président ka u radier ko pourquoi o ma di justice ma justice ka u radier dɔw ko non ko kuma fɛn fɛn bɛ ka fɔ ko nkalonw de dar'u la donc ko u ni avocat ma ɲɔgɔn ye donc ko a ko ma kɛ tiɲɛ kan donc mɔgɔw ye kuma sugu bɛɛ fɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲɔgɔn faamuya nati hali bi an ka jamanadenw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ ka ɲɔgɔn faamu ka an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn minɛ ni dusukun ni hakili ye ka jamana basigi minnu bɛ gɛlɛya sugu o sugu kɔnɔ u ka fili y'u don a la o walima dabankama y'u don a la o ala k'u bɔ a fili kɔnɔ ala k'u bɔ a tɔɔrɔ kɔnɔ ala yɛrɛ bɛ yafa adamaden ɲɔgɔn an fana bɛ se ka yafa ɲɔgɔn ma mais ne b'a fɛ ka fɛn dɔ de jɛya mɔgɔw ma parce que mali kɔnɔ n'i sigi kuma dɔw la ka kunfin kumaw to yen a ka bugun mɔgɔw tɛna foyi faamu bon ne bɛna kuma min fɔ ne ka hakilina fana tɛ mali sariya bɛ min fɔ nin ko ninnu na n bɛ n'o de ɲɛf'u ye u tɛ min kalama d'abord sɔrɔsi fɛn fɛn radiera u ka koɲɛ nana conseil de discipline de fɔlɔ la mɔgɔ caman tɛ min kalama nin ko ninnu o conseil de discipline fondement juridique a sɛbɛnnen bɛ sariya minnu kan o ye loi dɔ ye min bɛ tali kɛ statut général des militaires la ani sariya wɛrɛ minnu tugulen bɛ o la n'o ye texte réglementaire ye min bɛ tali kɛ discipline générale des forces armées maliennes o bi fanga bulon dɔ de prévoit n'o ye conseil de discipline ye n'i ye wale jugu kɛ i bɛ sigi joona yɔrɔ min c'est administratif donc conseil de discipline c'est une instance consultative juridiction tɛ n'o ye kiiribulon ye wa olu ti décision ta k'a fɔ ko karisa bɔra sɔrɔsiya la olu b'u ka hakilina de yira jamanatigi la nin karisa in ye nin ko min kɛ a ni gɛnni de ka kan wala ni gɛnni man kan conseil de discipline na bi sigi ɲankini minnu waleya minnu n'a ɲankini bɛ tali kɛ deuxième groupe la parce que ɲankini ye sɔrɔsiya kɔnɔ groupe fila de ye mali sariyaw la premier groupe o ye waleya minnu kama ni kangari bɛ se ka da i ye n'i bɛ se ka minɛ k'i don bɛrɛ la waati kɔnɔ n'i bɛ se ka suspend waati kɔnɔ o ye premier groupe sanction premier groupe ye mais waleya minnu n'olu juguya bɛ tali kɛ ɲankini deuxième groupe la n'o bɛ tali kɛ k'i ka garadi kase k'i bɔ général jala la par exemple k'i kɛ capitaine ye walima k'i kɛ lakuru ye walima k'i gɛn ka bɔ sɔrɔsiya la pewu walima san hakɛ dɔ kɔnɔ olu de ye ɲankini ye n'o ye deuxième groupe ye donc waleya minnu kɔlɔlɔ bɛ sɔrɔsi se o ma o waleyaw de bɛ na conseil de discipline ɲɛma pour que ka sɔrɔsi sigi joona o ko la ni sɔrɔsi bɛ sigi joona a tɛ kɛ kunfɛ fana a tɛ kɛ ni bingani ni yɛrɛsagokɛ fana ye sariya de b'a la
procédure de b'a la i jalakilen bɛ fɛn min na o bɛ kɛ sɛbɛnni de ye k'a d'i ma ka tila ka délai d'i ma i bɛ se ka a jalaki jaabi délai min kɔnɔna la o ye kelen ye yamaru b'i bolo i jalaki bɛ fɛn min na i k'a kɔnɔ kuma bɛɛ dɔn l'accès au dossier yamaru b'i bolo i ka mɔgɔ ɲini mɔgɔ min b'i lafasa conseil des ministres ɲɛkɔrɔ défenseur ye sugu fila ye soit i yɛrɛ b'i ɲɛmada sɔrɔsiw cɛ la i n'a bɛ kɔrɔ kelen na ou pas sɔrɔsi min i dalen b'a la n'a n'i ye jala kelen ye wala a ka jala b'i ka jala sanfɛ o bɛ na conseil de discipline na ka na i lafasa ni dalilu ye conseil de discipline ɲɛma walima avocat min inscrilen don baro la o bɛ se ka na i défend nka o kɔrɔ tɛ ko juridiction do juridiction tɛ nin ye procédure administrative de ça veut dire que kunfɛ ko tɛ a ti kɛ dogo la a ti kɛ fɛngɛ na a laban o ye contradictoire ye conseil de discipline don i bɛna sigi kɛnɛ kan jalaki min bɛ ka k'i la olu b'u ta fɔ kuma bɛ d'i ma i b'i yɛrɛ défend mɔgɔ min nan bɛ i lafasa o fana b'i défend o kɔfɛ de conseil de discipline b'a ka avis kɛ avis motivé ka adressé jamana ɲɛmɔgɔw la pour que i ka radier ministre de la défense o fana bɛ conseil de discipline ka avis motivé ta k'a lase président ma k'a fɔ nin dalilu de bɛ yen jaabiw ni fɛnw kɛra nin ye ne fana ka hakilina ye nin ye président b'a ka décision ta o bɛɛ de kɔfɛ donc ça veut dire que baara min don kunfɛ ko tɛ n bɔra ka nin garanti minnu fɔ ni nin garanti kelen o kelen sɔsɔra fanga fɛ ni sanction fɛn fɛn taara a tigilamɔgɔ contre la c'est une sanction nulle et non avenue parce que ni condition ninnu violela a tigi mɔgɔ min nɔ minɛnen don a ka droit ye nin de ye min tɛ se ka sɔsɔ maa si fɛ ni sɔsɔli donna nin kelen o kelen na sanction mana ta a tigi kama fu de don filanan président ka sanction kɔfɛ hakɛ b'a a tigi bolo k'a fɔ a ma jɛn ni président ka sanction ye sira fila fɛ a fɔlɔ o bɛ wele recours gracieux ka bataki kɛ k'a ci ministre de la défense la wali président na a ye nin décision min ta n b'a ɲini an k'a dilan an ni ɲɔgɔn cɛ hadamadenya la o possibilité bɛ yen possibilité filanan jamana ka kiiriso min n'o ye juridiction administrative ye i bɛ se ka sɛbɛn kɛ ka taa i dama kasi ye i n'a fɔ cour suprême ka section administrative k'a fɔ fanga ye décision dɔ ta n ka ko la n ma jɛn ni décision min ye o recours fila bɛ yen donc pour vous dire que kunfɛ kow tɛ et puis décision talenw fana tɛ kuranɛ kolow ye dilancogow fana b'a la n'a y'a sɔrɔ ani dilanni ka kan nin bɛɛ bɛ bɔ mun na ŋaniya ɲumanya ani ka taa se fɛn caman ma min n'o bɛ se ka daɲuman don kow la yarabi ala ka o daɲuman don ko ninnu bɛɛ la jamana ka hɛrɛ bɛ min na ala k'o yira an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na nin kuma ninnu tɛ ne ka hakilinaw ye mali sariya bɛ min fɔ nin ko ninnu na n bɔra k'olu de fɔ aw ye ala ka jamana basigi ala ka hakili ɲuman di an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma shalom à tous